ambalma Cherif la TV la jaba mbo fu islamia ka furi no yala ka kishina ka hinena ka barka mbela utala devi ala ko ke ka anne au bela jere nabo au mafli au be Cherif la TV jabarani de kan au ka émission mi dine baro mi jamu kay na wuli ka se ankara mo ma ani ka ankara mo bismillah wala saka baro ke ni wi dine kuna fununa bi ambalma ke ani ankara mo bi en fait kenen ko na ni Cheikh Ahmad Tijani Diallo Cheikh Ahmad Tijani Diallo ma te mimi yira mala jamana yin konna la tukuni ndiko Diallo la Bamako yano bebado dine dudu alama hinena anga ci orba Cherno Musa Diallo to robugu o yima doni el imam alama hinena Muhammad Musa Diallo o yima doni dine hukum konna la ulu bonado imam Muhammad Musa Diallo alama hinena la ale denke folo do aka kalan kun folo damne an fa jamana yin konna do kata wati janke misra jamana kan Jamiatul Azhar la ka wati janke kala naino ka so ka signa na jamana kono kanisi abe dine barawla ni wati na jamana kono dine la kala ni dine la sidi hiji baraw fen islamia dine sangorota ni ayiri wali asembe o bara bela jelena tomba mi jamana kono la no keme ka sufi de bela dine fara nyonka no yo groupement des leaders spirituels musulmans di Mali ni anyema babe ankara mo Sida Cherif Ousmane Maran Haidara Bolo o shifina ka tombe no jeunesse groupement o nyama kalfalembe ankara mo Cheikh Ahmad Tijani Diallo la ani ale dibna jeka bi dine boroke na yana ngadu boroko na ame ankara mo bismillah kadda kunya fula foli kandi an fleba ma yana ngadu boroko no Cheikh Tijani assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh inshallah da kunya fula foli kandi an fleba ma بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه إخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمي ألفو كألا ولينيوماندو كألا بركدا أمي سيلي فهم نفس منطقة نودي على كرب محمد صلى الله عليه وسلم أنا سودونجو أنا كصحابو أنا ما هو ما يسندا ولو سندا نونيومانا فوق تاسي القيامة جودوما يا ربي نيني أولا كاني وجمع كل سنمانا أمي أن لما يجمع كله أن لا جمع كله شريف لا TV lajab jamakulu bela jelen malien bela jelen islamé be ambe bela jelen fo ka bela jelen wali nyumando kanga foli kerengeren ka nyeshi amfani an karamoma Sayyid Cherif Ousmane Maran Haidara wati na betama bala jamana kofe kata jamana kunkorota kata jamana wasa ka ke fierté malien dembe kata jamana welala kata malien kuna woloyi bien vrai que amadoni tasma dadonay wala dona ni tasma fakaladi donc no bora kata jamana kofe kata ke fierté hukma me do ka ya rabbi asemi wo min dala ala ka asemi adala hukma me do ke Cherif la bela jele kata mne encore ke na Cherif kala Cherif Ahmed Tijani Haidara na dogo me folke bela jele ka folke ansaru be ka folke mal islam bela jele biiznillah we fuli kan jarani anya we fuli commencer ki ke yi ulu bela jele tola Cheikh Ahmad Tijani anga dogo kun temeni barula an kuma kira ka hijra kan sallallahu alaihi wasallam ya boli Makka kata Madina bara kira tuna sababu minano anya baroke oka bi am feka walanda tamia se kira kan nyama bela jele walanda de anye amanya rasul akona mi walanda rasul akona kira siri Madina sallallahu alaihi wasallam aka bara folo ay bara kuma nuke kera jumoy asili Madina alhamdulillah rabbil alamin Cherno Ousmane kan ambi fo folo ki wale nyimando ni walanda in choisi lila kerengere ala ni watina la rabuba foli kulli maqamin maqal wati beni abarode do sayabunda o barote demul kero mawi hukma ni wati inde ni baro wati sabula ne hijra wati de ala kira tam boli minke Makka kana Madina ambu o hijra inde kono na adun laba Makka bi sinimeke kalo kleflana inshallah donc ni walanda badi leçon badi be soro hijra konnala
alakira ye nin bɔli ba min kɛ nin tɔɔrɔ ninnu kɔfɛ sahabaw degunin kɔfɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala ye sira d'a ma k'a ka taa Madina ani sahabaw ka taa d'abord sahaba ninnu u taara u y'u ka bololafɛnw de to yen Makka u y'u ka nafolow to yen k'u musow to yen k'u denw to yen ni minnu den ma kɛ silamɛ n'o muso ma kɛ silamɛ o y'o to yen ni min n'a denw kɛra silamɛ o n'a denw ye ɲɔgɔn ta ka taa nka u ma se ka bɔ n'u ka nafolo ye hakɛ magan kafiru ye tɔɔrɔ min da u kan u ma se ka bɔ n'u ka bolifɛnw ye u taara u bololankolon ka taa alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ka taa silamɛya sankɔrɔta ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ k'o sankɔrɔta Madinakaw fana u nisɔndiyara ni alakira kunbɛli sallallahu alaihi wasallam mana min alakira sera u ye alakira kunbɛn ni dɔnkili ye ne tala albadru alayna min saniyati alwada ni jɛmɛw fɔlen ni tɛkɛrɛw ye depuis u bɛ yɛlɛ tamarosow sanfɛ k'a lajɛ yala alakira bɛ ka na wa a tɛ ka na f'u nana sɔmi sɔrɔ ko alakira sera ka ban o kuma Madinakaw bɛɛ lajɛlen bɔra ka na alakira kunbɛn ni dɔnkiliw ye ni tɛkɛrɛw ye ni nisɔndiyaw ye o kuma u ye alakira kunbɛn ka alakira bisimila Madina o y'a sɔrɔ alakira jiginna yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ min na bi o donna Madina kɔnɔ nka waati la o tun tɛ jate Madina fɛ a tun bɛ jate Madina bɔda duguw fɛ donc alakira sigira yen sallallahu alaihi wasallam a ye sahabaw yamaruya k'u ka yen yɔrɔ jɔ k'a kɛ misiri ye u ye yen yɔrɔ in jɔ k'a kɛ misiri ye pour que u b'u ka seli k'a kɔnɔ sabula a jiginna yen a ye tile dama dama nin kɛ yen alakira n'a ka sahabaw yan'a ka don Madina kɔnɔ nɛɛma ni kisi b'a ma donc a ka baara fɔlɔfɔlɔ kɛra mun ye o ye a ye misiri jɔ Madina bɔda la o misiri in de bɛ wele bi ko Masjid Quba ko Quba misiri o de bɛ taa misiri na o de ye misiri alakira ko sallallahu alaihi wasallam man tatahara fi baytihi summa ata masjid Quba fa salla fihi salatan kana lahu ka ajri umrah ko ni maa min y'i sanuya i ka so i jabala la o kɔfɛ i taara Masjid Quba i yɛrɛ kan fila seli k'i bɛ umra baraji dafalen sɔrɔ o misiri in dɛ o de bɛ wele ko Quba misiri alakira o de fɔlɔfɔlɔ jɔ sallallahu alaihi wasallam a donni Madina donc o de ye misiri fɔlɔfɔlɔ fana ye min jɔra silamɛya kɔnɔna la min jɔra silamɛya kɔnɔ o de ye misiri fɔlɔfɔlɔ ye donc alakira sallallahu alaihi wasallam tumana min na a nana Madina a ye tanba kɛ mais o bɛɛ la a ma misiri in to yen a ye misiri fɔlɔfɔlɔ min jɔ a m'a to yen fɛ yen n'o ye Quba misiri ye a tora samedi o samedi a n'a ka sahabaw bɛ wuli u bɛ taa Quba misiri la u bɛ taga misiri in jura u bɛ taga pour que u ka umra baraji sɔrɔ waati dɔ la u bɛ yɛlɛn bolikafɛnw sanfɛ waati dɔ la u bɛ taama ka taa Quba misiri la donc alakira y'o de baara fɔlɔfɔlɔ kɛ nɛɛma ni kisi b'a ma o baara bannen sisan sa a nana ka na don k'a bɛna don Madina kɔnɔ o kɛra jumadonya fɛ donc k'a to sira la juma heure sera juma heure selen alakira selila yɔrɔ dɔ fana la nɛɛma ni kisi b'a ma ni sahabaw ye o de kɛra juma fɔlɔfɔlɔ ye silamɛya kɔnɔ donc o yɔrɔ fana welela ko Masjidil Juma ko juma misiri bien vrai que har bi ni juma tɛ se la a kɔnɔ sabula a ka surun Quba misiri la Quba misiri bonyana bi o y'o fɛrɛ fɔlɔ ko misiri fitini alakira ka waati la nka bi o y'a fɛrɛ kosɛbɛ donc juma bɛ seli yen o kama ko distance jan t'u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma misiri in kɔni bɛ ka taamasiyɛn kɛ k'a fɔ alakira ye bɔlen k'a bɛ taga Madina kɔnɔ a ye juma seli yen ani sahabaw donc juma seli bannen u sɔrɔla ka taga Madina kɔnɔna la u donna alakira ko k'u ka ɲaamɛ to yen k'a yamaruyalen don o kuma ɲaamɛ nana f'a taara sigi yɔrɔ dɔ la a taara sigi yɔrɔ min na alakira ye ɲininkali kɛ ko nin ye yɔrɔ jɔn ka yɔrɔ ye o ko yatimɛden fila de ka yɔrɔ don o kuma yatimɛden ninnu nana o ko olu fa fatura nka olu b'a ɲini alakira fɛ a ka yɔrɔ in ta alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ayi k'a tɛ kɛ ten a wari bɛ bɛn min ma dɛ ne alakira b'o de bɔ ka di aw ma sabula ɲaamɛ in yamaruyalen don a bɛ sigi yɔrɔ min na ne alakira ka misiri ye yen de sallallahu alaihi wasallam
donc ay wari di yatimɛden ninnu ma ka yɔrɔ in san donc o de jɔra ka kɛ masjidi nabawi sharif o de ye alakira ka misiriba in ye sallallahu alayhi wa sallam donc alakira yɛrɛ a farala sahabaw kan k'o misiri jɔ a yɛrɛ tun bɛ fara doni ale n'anw tɛ kelen ye n'i ye ɲɛmaa ye bi i b'i daga sunɔgɔ de i bɛ maa tɔw bila baara la o de ye an fanba ka baara ye nka alakira tun tɛ ten ne ma ni kisi b'a ma a yɛrɛ farala sahabaw kan ka misiri in jɔ a yɛrɛ faral'u kan ka fara doni a ko barikama na a kamankun barikama na sallallahu alayhi wa sallam i b'a faamuya alakira tun bɛ cogoya min na a bɛ komi an ka président de la république bala alakira afdal minhum alakira ni maa tɛ suma mais a kun de ye pour que an ka se k'a faamuya n'a fɔra sa ko misiri dɔ bɛ ka jɔ ou bien dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ ka jɔ jamana kɔnɔ président de ye ordre de ko k'a jɔ an kɔni bɛ min dɔn président bɛ taa de ka taga fɛn fɔlɔ kɛ tan pierre fɔlɔ da ka taga n'a yɛrɛ ye mais a yɛrɛ ka fara maaw kan ka fɛn doni ka bɔgɔw ta a kunkolo la ka faraw ta a kunkolo la o ye président min ye o ni président tɔw tɛ kelen dɛ donc alakira tun bɛ ten de sallallahu alayhi wa sallam donc a yɛrɛ farala ninnu kan ka misiri in jɔ o de kɛra a ka misiri ye ne ma ni kisi b'a ma donc o de ye baara filanan ye alakira ye min kɛ madina kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam o tuma o kɔfɛ misiri in jɔlen misiri in ma kɛ dɔrɔn seliyɔrɔ ye ayi misiri in kɛra alabatoyɔrɔ ye seliyɔrɔ don a kɛra kalayɔrɔ ye a kɛra kiiritigɛyɔrɔ ye a kɛra silamɛw bɛ ɲɔgɔn mushawara yɔrɔ min na washawiruhum fil amr a ka ɲɔgɔn hakilina ɲininkali kɛ ni ko gɛlɛnw nana a kɛra o ye a kɛra dunanw bisimilali kɛyɔrɔ ye a kɛra dunanw jiginyɔrɔ ye bɛɛ ye misiri ka rôle de ye kalayɔrɔ don seliyɔrɔ don zikuru kɛyɔrɔ don o tuma qada n'o ye kiiri tigɛli ye o kɛyɔrɔ don wa aw silamɛw ka sigi aw ka ɲɔgɔn hakilina ɲininkali kɛ o kɛ social kɛyɔrɔ don o tuma ni dunanw fana nana aw k'u bisimila yɔrɔ min na nin bɛɛ de tun ye alakira ka misiri ye sallallahu alayhi wa sallam nɛɛma ni kisi b'a ma donc a ma ɲɛsin a yɛrɛ ka so jɔli ma bali a ɲɛsira misiri de jɔli ma n'anw don an bɔra an ka dugu de la an y'an ka dugu to yen k'an ka denbaya to yen k'an fa dugukolo to yen ka na yɔrɔ wɛrɛ n'a nana an bɛ yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ min o y'an jigi yɔrɔ de kɛ mais alakira ɲɛsira fɛn fɔlɔfɔlɔ min ma o de ye misiri jɔli ye jama ka nafa kama bon a ma kɛ misiri fana dama o de la an y'a fɔ a ma kɛ misiri dɔrɔn ko seliyɔrɔ dɔrɔn don bal mɔgɔ kalanyɔrɔ don darisu di yɔrɔ don o tuma kiiri tigɛli yɔrɔw don o tuma a y'a kɛ fana yɔrɔ ye aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakilina ɲininkali kɛ yɔrɔ minnu na donc misiri jɔlen bannen kɔfɛ alakira ɲɛsira baara wɛrɛ min ma o ye a musow olu ka so jɔli ye hujurat ummahatil mu'minin mu'minun baw olu ka so jɔli ye alakira ɲɛsira olu ma ni maa min taara madina k'a lajɛ alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ma bayna bayti wa minbari rawdun min riyadil janna ko ale alakira ka so a n'a ka minbar ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ yɛlɛ yɔrɔ min na ka khutba kɛ ko fila ni ɲɔgɔn cɛ ko aljinɛ kɔfolo de bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko arawda sharifa o rawda in de kama i bɛ alakira musow ka so bonya n'a distance dɔn i b'a dɔn a tun bɛ cogo di anw ka sow bɛ cogo min na bi ni se b'an ye i ye président ye i ye directeur ba ye i ye ministre ba ye i ye setigi ba ye i ye commerçant ba ye i b'i ka so fɛrɛ k'a bonya ka dukɛnɛ belebelew k'a la ka fleurs ni fɛnw k'a la nka alakira ka so a n'a musow so kelen kelenninw de tun bɛ an b'a ka ninnu kelen o kelen bolo so kelen kelen so kelen dɔrɔn so kuturunin kelen chambre unique o de tun bɛ an b'a ka ninnu bolo ka sɔrɔ ni Allah n'a ka di alakira a b'a fɔ ala ka kuluw kɛ sanu ye k'a d'a ma nka diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn o tun tɛ alakira dusukun na a tun b'a tɛgɛ de la a b'a di fantanw ni silamɛw ma donc alakira ɲɛsira fɛn sabanan min ma o de ye ka so jɔ an b'a ka ninnu ye a ɲɛsira fɛn belebele min fana ma o de ye almuwaha bayna almuhajirina wal ansar o de ye lansaru ani muhajirina o muhajirina o ye jɔn ye o ye sahaba minnu bɔra alakira nɔfɛ makka ka na madina a y'a fɔ u tora u y'u ka bololafɛnw bɛɛ to
Makka o y'u ka nafolo to Makka ni foro kun bɛ min bolo a nana k'a ka foro to ni a tɔgɔ bagan kun bɛ min bolo u nana k'u ka bagan to ni so kun bɛ min bolo a nana k'a ka so to o tuma u nana foyi t'u bolo wari t'u bolo sanu t'u bolo fo Allahumma ni min sera ka boli n'a ka fɛn ni minnu ye kelen kelenninw n'a bɔr'o la u caman bololankolon de nana u bɛ ka na yɔrɔ min na Madina u dɔnbaga tɛ yen u teri tɛ yen u kanubaga tɛ yen u jɛɲɔgɔn tɛ yen u balima tɛ yen bali u silamɛ ɲɔgɔn de bɛ yen donc minnu bɔra alakira nɔfɛ a bɛ fɔ olu de ma ko al-muhajirin nka u nana sahaba minnu sɔrɔ Madina n'olu ye alakira bisimila a bɛ fɔ olu ma ko al-ansar an b'a fɔ an ka bamanankan na ko lansaru o tuma alakira ye mun kɛ o de ye baara belebele a ye kanuɲɔgɔnya a ye deliya ani bɛn ani balimaya ani sinjiya ani teriya ani kanu a y'o don muhajirinaw ni ansaruw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye ko belebele ye dɛ ko belebele dan wallahi ka dusukun minɛ k'u kɛ kelen dusukun minnu tɛ kelen mɔgɔ minnu ka laadaw tɛ kelen mɔgɔ minnu par exemple dɔw bɛ i b'a sɔrɔ olu degelen don u ka duguw la mɔgɔw bɛ si kɛnɛma de u degelen tɛ sokɔnɔna seliw la n'a fɔra k'e ka bɔ o la k'u ka taa yɔrɔ wɛrɛ olu bɛ si sokɔnɔ dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ degun b'a la aw ka laadaw tɛ kelen aw ka faamuyaw tɛ kelen ye aw ka hali langue fɔcogo différence bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lahajaw i b'a sɔrɔ différence bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka o bɛɛ la alakira sallallahu alaihi wasallam bɛnɲɔgɔnya keleya bonya karama a y'o de don madinakaw ani magan sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kelen kelen a bɛ maa dɔ choisi yan a b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o ye fangatigi ye a b'a lajɛ min bɛ yan n'o y'a sɔrɔ fanga t'o la a b'olu fila tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo k'a fɔ aw ka kɛ balima ye a ye kɛ sinji ye ko tellement a balimaya kun diyara fo dɔw kun ye ɲɔgɔn tiɲɛ ta dɔw fatura olu ye ɲɔgɔn tiɲɛ ta yanni ayatul irthi ka jigin n'o ye tiɲɛ ta kiri ka jigin u dɔw kun ye ɲɔgɔn tiɲɛ ta hakɛ u kɛra kelen ye hakɛ u donna ɲɔgɔn na hakɛ u kɛra balima kelen hakɛ dusukun kɛra kelen hakɛ miirinaw kɛra kelen ye hakɛ u ye ɲɔgɔn bonya u ye ɲɔgɔn karama u ye ɲɔgɔn gasi sigi ni alakira sababu ye sallallahu alaihi wasallam o de la nin kanuɲɔgɔnya ye nin bɛɛ in na Allah subhanahu wa ta'ala kuranɛ de bɛ ninnu wasifu fɔ an ye kuranɛ ale de b'u wasifu an ye k'u yira an na k'a fɔ ninnu ye mɔgɔ sugu jumɛnw ye Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ qul lil fuqara'i al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun k'aw k'a dɔn k'a fɔ muhajirina minnu muhajirina fantanw minnu bɔra Makka k'u ka denbaya to yen k'u ka nafolo to yen yabtaguna fadlan min Allah u tɛ dɔwɛrɛ ɲini Ala jɛn ɲinini wa ridwani u bɛ ka Ala jɛn de ɲini wa yansuruna Allah wa rasulahu u nakun de u bɛ ka Ala dɛmɛ u bɛ ka Alakira dɛmɛ Alakira ka se ka Ala ka mission dafa n'o de ye silamɛya carinni ye diɲɛ kɔnɔ ulaika humus sadiqun k'aw k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye tiɲɛtigiw de ye kuranɛ de bɛ ka nin fɔ nin sabati suratul hashri kɔnɔna la a tilala ka na u nana minnu fana kan n'o ye lansaru ye a y'olu fana wasifu والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم منو يرفنا المهاجرين وبسم الله وقصوه يحبون من هاجر إليهم ما مننا نو مهاجرين وجينا وكانوا ukerufe widunaukan ukera dunanfe wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu kiti makelen soro lansar nuna ko duskun ko okuruna ko kerasa ko muhajirina min diruma ko makufe ay kito soro fi ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة نيومنا أهتلي بجيجين على كده الصحابة فلا مهاجرين كلين لانصار كلين
muhajirin o ye Abdurrahman bin Auf lansari o ye Sa'ad bin Rabi al-Ansari o y'o ye alakira olu fila a y'u olu de di ɲɔgɔn ma k'aw ka kɛ balima ye a ye kɛ sinji kelen ye a ye kɛ teri ye a ye kɛ ɲɔgɔn kanuba ye e ka kɛ nin jatigi ye a taara n'a ye a ka so a ko a ma so fila bɛ n bolo choix kɛ so fila in na min ka di ye n b'o d'i ma e de bɛ choix kɛ ne min ye sotigi ye ne tɛ n ka choix kɛ de k'a lajɛ dunankɛ de bɛ ka choix kɛ a jatigi ka so fila la k'a ka choix de kɛ ni so fila min ka d'a ye falilahi alhamdu ale b'a ka minɛn bɔ o kɔnɔ a bɛ taa dɔ in kɔnɔ a bɛ so in di lansara Abdurrahman bin Auf ma kelen a ko n ka nafolo ala barika la ne ye Madina nafolotigiw la belebele ye n ka nafolo ka ca donc n bɛ n ka nafolo tila fila ye n bɛ tila kelen d'i ma i b'i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye n ka nafolo ka di bi cogoya min na k'a fɔ ko maa min bɛ sɔn k'o tila fila ye ka tilancɛ di a balima ma o ma nɔgɔn dɛ surtout maa yɛrɛ i balima tɛ foyi foyi f'a nana jigin ka dunuya la k'a ka nafolo tila fila ye k'a ka tila kelen ta ale yɛrɛ bɛ tila kelen ta an ka baw ma min y'a belebele ye ni hakili yɛrɛ tɛ sɔn o ma o de ye a ko n muso ye fila ye a lajɛ min ka di y'a fila la n b'o furu sa i b'o furu Allahu akbar ni ma nɔgɔ dɛ i muso kanu dan donc o de tɛmɛna Abdurrahman bin Auf ni Sa'ad bin Rabi al-Ansari ni ɲɔgɔn cɛ Abdurrahman bin Auf ale fana ko waritigiba de ye Madina nka komi a nana Makka komi a nana k'a ka wariw bɛɛ to yen a bololankɔrɔyara ale dun tun ye jago a tun bɛ jago ɲɛdɔn kojugu a ko a balimakɛ ni a jatigikɛ ma a ko dulluni ala suq n b'a ɲini fɛ i ka sugu yɔrɔ yira n na sugu yɔrɔ yira n na n'i ye sugu yira n na barakallahu fik ala ka barika don i la i ye nin bonya min kɛ n ye bonya in ye n fa i ye nin kanu min yira n na nin kanu ye n fa i ye nin balimaya min yira n na nin sinjiya min yira n na nin sinjiya in ye n fa nka n b'a ɲini i fɛ i ka wari o to i kun n b'a ɲini i fɛ i ka so fila o to i bolo n b'a ɲini i fɛ i muso olu to i bolo nka sugu yira n na o kuma n'a ye sugu yira kumana min a ye sugu yira a la a taara a ye nɔnɔ san ani naare komi ale bɛ se feere la donc a bɛ nɔnɔ ni naare ɲagami a b'a feere kɔrɔlen maaw bɛ nɔnɔ dɔrɔn de feere ka naare bɔ a la ale ye nɔnɔ ni naare ɲagami modèle la a nɔnɔ ɲɔgɔn Madinakaw tun t'a dɔn donc a commencera k'o feere a bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la dɔɔni dɔɔni a bɛ laban waati min na ale nana fara Madina waritigi baw kan ni kabako la belebele ye Sheikh Ahmad ni walanda in kadi alfa ka bon alhamdulillah walanda in kadi dɔrɔn tɛ nka n'an y'a lamɛn ni hakili an yɛrɛ bi tile la an bɛ nafa caman sɔrɔ la an bɛ se ka an yɛrɛ nafa ni walanda in ye sigiyɔrɔ kelen tɛ ni walanda in bɔ mɔgɔ bɛ sigi caman na nka ni ala ye don n'a nataw yira an na an da bɛna se walanda in tɔ ma inshallah waati korona an bolo kosɛbɛ fɛ ka kuma kunsi an ye ka dugawu kɛ an ye ni ala sɔnna. ayiwa donc an bɛ walanda min an bɛ se ka min teri nin kɔnɔ dɔrɔn o de ye an yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔ yan bi alakira kɛra sababuya ye ka keleya ni bɛn ni karama k'o don Madinakaw ni Makankaw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma anw fana bɛ waati min na an ye k'a fɔ an fa ni an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ye cɛsiriba kɛ ka wuli ka jɔba kɛ ani Haut Conseil islamique membre tɔw bɛɛ lajɛlen a n'a président tɔw a n'a secrétaire tɔw bɛɛ u farala ɲɔgɔn kan pour que Mali silamɛw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que u bɛ se ka ɲɔgɔn kanu pour que taabolo ko kana kɛ sababuya ye dusukun ka fɔ ɲɔgɔn kɔ faamuya kana kɛ sababuya ye dusukun ka ba ɲɔgɔn na la bɛɛ ka to i ka faamu kan nka an dusukun ka kɛ kelen ye anw de ye maliyɛn den kelen ye anw de nana bɛn faso kelen kɔnɔ o tuma a man kan anw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ye silamɛ ye an bɛɛ ko ashhadu an la ilaha illallah wa an bɛɛ ko wa ashhadu anna muhammadan rasulullah an bɛɛ ko ala de ye kelen ko ala kira de ye an ka ciba ye sallallahu alaihi wasallam donc a man tuguni an ka ɲɔgɔn kɛlɛ a ka kan ala kira nin bɛn ni nin keleya min don
magankaw ni madinakaw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma an ka sherifkɛ bɛ fɛ k'o ladege pour que bɛn ka don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma o thimaru n'o y'a firiw ye o commencera k'a kun bɔ o de dɔ kɛra palais maaw taara palais la walasa ka taa bɛn ni keleya kumaw fɔ o tuma an bɛ weleweleda min da o de ye an ka sherifkɛ dɛmɛ an bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i n'a fɔ kuranɛ yɛrɛ bɛ min fɔ an ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu o tuma a y'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan wa a ye balili kɛ an kana fara donc an jija an ka fara ɲɔgɔn kan hali n'an ka faamuyaw tɛ kelen ye hali n'an ka aqidaw tɛ kelen ye hali n'an ka diinɛ taayɔrɔw tɛ kelen ye nka an bɛɛ ye silamɛ ye an k'o lajɛ ala ko k'an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na o de ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an n'o kɛra jamana in bɛ degun min kɔnɔ an bɛ bɔ nin degun in kɔnɔ ya rabbi ala k'an bɔ nin degun in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana bɛ kunbala min na ya rabbi ala ka kunbala in ala k'an bɔ nin kunbala in kɔnɔ ala ka basigi don jamana kɔnɔ ala ka fitinɛ bɔ jamana in kɔnɔ ka jamana denw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka hakilina ɲuman d'u ma min bɛ jamana taa ɲɛ ya rabbi ala k'o kɛ ala k'an n'u sen sabati an ka cɛdenw minnu fana bɛ fɔrɔn na ya rabbi ala k'u sabati ala ka se d'u ma ala ka se d'u ma juguw kan ala k'u sabati minnu fatura ala ka hin'u la minnu ye banabaatɔ ye ala ka kɛnɛya di an n'u ma ala k'o kɛ ala kira na so dɛmɛ kama salli ala muhammadin yanni an ka bɔ kuma la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ba ma n'o ye hajja khadijatu jallo ale de b'an kɔ so alimam muhammad musa jallo ka dugawu k'a ye ani Cerno musa ni ba nɛnɛ ani mudir jallo olu fatura ka dugawu k'u ye ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala ka hin'u la ala k'u dayɔrɔ sumaya rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ye nin mu'akhatu min kɛ ka balimaya sinji min kala makankaw ni madinakaw ni ɲɔgɔn cɛ madina a ka baara kunfɔlɔ a ye min kɛ an ka maakɔrɔw fana ye nin baara ɲɔgɔn kɛ an ka jamana kɔnɔ hali ni a tɔgɔw ma kɛ kelen o kama an ka manden jamana in kɔnɔna la an ka fɔlɔ maakɔrɔw ye sinankunya kalan sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ sigi kelen na siya minnu bɛ sigi kelen na jamu minnu bɛ sigi kelen na dugu kɔnɔ a ye sinankunya kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ tulonkɛ ni yɛlɛ aw b'o kɛ ni ɲɔgɔn ye ni sinankunya tulonkɛ bɛ ni maa ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca la kɛlɛ ni fitina man ca ka don i n'o tigi ni ɲɔgɔn cɛ an k'olu profiter k'olu la kurakuraya hali bi walasa furukufuruku min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an k'olu bɔ yen bɛn ka sabati ni bɛn sabati an ka laɲini min ye o bɛ sɔrɔ an bɛ an karamɔgɔ Sheikh Ahmad Tijani Jallo an bɛ a fɔ ka wale ɲɔgɔn ka dugawu kɛ a ye nin walanda nafamaba min bɔra ka di an ma a faamu cogo ɲuman ka baara kɛ n'a ye ala k'a nɔgɔya an ye ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka Jallo la bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ka Mali silamɛ funankɛninw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la an tɛ sigi aw tɛ ɲina aw yɛrɛ fana foli la ka d'a kan n'i y'a mɛn jɛmukan ye aw de don aw minnu tɛ sigi aw tɛ ɲina jɛmukan in lajɛli la diɲɛ fan 14 jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye ala ka jɛmukan nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu